Senantolantan ko kunkan farafina club ka ɲɔgɔn dan Ligue africaine des clubs champions ani Coupe de la Confédération u phase de groupe tile duruna ɲɔgɔn dan kun cɛra dɔgɔkun laban in na. Mali cɛbɔ Ligue la Joliba Athletic Club ale tɛna ye quart de finale la. Boko duru binko saba filani bin fila kuru fila jɔyɔrɔ nanina na laban b'a bolo a ka kulu kɔnɔ tile duuru ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ. Joliba ka o kulu o kɔnɔ n'o ye groupe D ye tɔn fila minnu qualifiera ka taa quart de finale la tile duuru ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ o ye Espérance Sportive Tunis ka bɔ Tunisie kuru 10, Egypte Pyramide FC kuru 10. Kunu kari janvier kalo tile 12 san 2025 Bamako Joliba bina Kanankolo Espérance Sportive Tunis ɲɛkɔrɔ celu 1. Ligue phase de groupe tile duruna ɲɔgɔndan don Joliba degeli karamɔgɔ Demba Mamadou Traoré y'a yira ko baara de bɛna kurakuraya hali n'a y'a sɔrɔ a ka sɛdɛntɔlɔntɔnw tun bɛ se ka se sɔrɔ kunu ɲɔgɔndan na. A kɛra balontan fanfilama ye parce que waati dɔw bɛ kɛ i b'a sɔrɔ an ka temps fort bɛ k'an bolo kosɛbɛ an bɛ occasion créer kɔrɔlen an bɛ deli k'a sɔrɔ position minnu na bi an b'a sɔrɔ malgré que an ye dɔw sɔrɔ o ye fɔlɔ ye filanan fana ye min an ka temps faible gestion premier temps fara deuxième mi-temps kan an ye gɛlɛya sɔrɔ yɔrɔ dɔw la an sera ka minnu corriger après an ye continue du jeu sɔrɔ ne ye balontan na kɛ 90 minutes an perdre la mais ne hakilina t'a la k'a fɔ 90 minutes an ye min yira bi an ni perdre tun man kan mais balontan de don tu peux très bien jouer perdre tu peux très mal jouer gagner malheureusement on perd la bi donc ça veut dire que an bɛ continuer ka baara de kɛ fɛn dɔw bɛ minnu ɲana minnu ma ɲa an bɛ continuer ka olu le bila sen kan. Fan dɔ fɛ Coupe de la Confédération phase de groupe tile duruna ɲɔgɔndanw tɛna Mali cɛbɔ o kɛnɛ kan Stade Malien de Bamako don ale bina Kanankolo Afrique du Sud Stellenbosch ɲɛkɔrɔ celu 2 a ɲɔgɔndan tɛna kunu kari Afrique du Sud jamana kan o jaabi ye Stade Malien de Bamako sen bɔ quart de finale ɲɔgɔndanw na tile duuru ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ jɔyɔrɔ sabanan b'a bolo ni kuru 4 ye a ka kulu kɔnɔ n'o ye groupe B ye o kulu kɔnɔ tɔn fila minnu qualifiera quart de finale la Maroc Renaissance Sportive Berkane kuru 13 tile duuru ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ ani Afrique du Sud Stellenbosch kuru 9 tile duuru ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ club minnu ye u ka quart de finale qualification sɛbɛnw sɔrɔ tile duuru ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ Ligue la ka fara Soudan Al Hilal kan Far Rabat ka bɔ Maroc Orlando Pirates ka bɔ Afrique du Sud Al Ali SC ka bɔ Egypte Espérance Sportive Tunis ka bɔ Tunisie ani Pyramide FC ka bɔ Egypte. Coupe de la Confédération na ka fara Maroc Renaissance Sportive Berkane kan tile 4 ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ tile duruna kun cɛlen Afrique du Sud Stellenbosch qualifiera ka taa quart de finale la USM Alger Zamalek ka bɔ Egypte CS Constantine ka bɔ Algérie ani Simba SC ka bɔ Tanzanie. VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré Kala Sirido.